cogo dɔw b'u bɔ fan sɔrɔ nin tɛ kɛnɛ na nin tɛ fɔ ne ma i bɛ taa ka diɲɛ ko duman caman don dɛ bi an tun bɛ min dɔn o tun ye k'a fɔ ko min ye an ka jamana kɔnɔ taji min tun bɛ yen n'o ye gazuwali ye o kun gɛlɛya ma caya kosɛbɛ nka bi tiɲɛ na taji feerelaw b'u sɔn taji baarakɛlaw b'u sɔn taji ɲinibaw b'u sɔn jamanadenw yɛrɛ muɲuna ka sabali ka sɔn ka soli ka wuliw kɛ ka siɲɛnaw kɛ yaasa u bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min mini min bɛ ka na a bɛ ka taa sira minnu fɛ an na dɔ fɔ a la sɔgɔmada in na falayi nin ko bɛɛ bɛ ɲɛ min ye o ye wolomasiri tabaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ye kunna sini ko anw ka dugu maaw u y'a yira sa k'a fɔ olu ye faamaw ye wulikajɔ caman na a bɛ ka na ni sɔnɔgɔya ye nka falayi degun min bɛ anw fanfɛ bolofɛ bi an ka malo an ɲɛ ŋɛn u ɲɛ ŋɛn nka an tɛ ka se k'u tigɛ sabula taji o ti an bolo baro kɛlɛtigi ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan nin kalo in tile 20 an ka wolomasiri tabaw u ye wulikajɔ kɛ maaw n'u bolominɛw lakanani hukumu kɔnɔna na mali fan caman fɛ wulikajɔ min y'a to sa n'u sara bamanjɔ ni jugawalekɛbaw olu tun bɛ ka taa jaga minɛ maaw la dugunicinin dɔ la n'o ye jakɔrɔ wɛrɛ ye ale yɛrɛ filɛ nin ye tilebi dugabugu ni tilebi cɛ segu marabolo kɔnɔna na wulikajɔ in y'a to sa armée ale ka se k'i bolo da fɛn caman kan dugudenw olu ni ninnu kun jɔlen don tuma min bɔrɔ kelen o bɔrɔ 20 o bɔrɔ 20 a ye bɔrɔ kelen na anw ma o y'anw ta ye u b'o kuma na tuma min na armée nana suuru kan wulikajɔ in senfɛ sa min ye wolomasiri tabaw ye u sera ka minan caman sɔrɔ moto caman maramafɛnw u ka telefɔni minɛnw u bɛ baara kɛ ni minnu ye malo minnu bɛ yen n'olu bɔrɔ dɔw minɛna ka taa fara sa min ye furakisɛw ye sɔrɔsi minɛnw min ye bɔlɔlɔ sira fɛ sa fɛn minnu bɛ yen n'u bɛ baara kɛ n'olu ye n'o ye ordinateur n'a ɲɔgɔnnaw ye maɲɔgɔlɔ caman baden o de minɛna ninnu bolo jakɔrɔ wɛrɛ fɛ u ka fɛɛrɛw bɛ sigi cogo min u bɛ wulikajɔ kɛ cogo min u bɛ maa minnu wele u bɛ baara kɛ ni fɛn fɛn ye sa armée sera k'i bolo da minɛn misɛn caman na kumaba caman kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrɔsi fini dɔw olu yer'u bolo baro kɛlɛtigi ko k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna wolomasiri tabaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri foyi tɛna bɔ a la maaw n'u bolominɛw la kɔnɔsiri jo sariyaw la batoli jamanadenw bɛ se ka u ka taa ni ka seginw kɛ cogo min na lafiya kɔnɔna na baara in ale kɛkun ye o ye falayi kunun ko kuurikaw fɛ yen muso minnu bɛ yen sa n'olu kɔni kun bɔtɔ don dɔgɔjɔ la ka don mɔbili kɔnɔ ko bamancuwalekɛbaw y'u lajɔ muso o muso yera sa ni ijabu t'o la n'o ye burumusi ye u ye gɛɲɛɲɛ damadɔ kɛ o musow la falayi waliya in kɔni a kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen min ye ko fɛɛrɛ mun sigira sen kan bamancuwale jugawalekɛbaw fɛ sa ko k'a yira k'a fɔ ko maa maa bɛ don mɔbili kɔnɔ falayi ko musolakaw k'u ni cɛw kana fara ɲɔgɔn kan k'a kɛkun ye o ye wa ɲɔgɔnni fɛ sa armée fana ye wulikajɔ kɛ sira in fɛ nka kuurikaw min ye yorosokaw ye min ye bɛnɛnakaw ye min ye mali dancɛ ni burukina dancɛ dugu caman ye bi u ko min ka ɲi armée bɛ wulikajɔba min kun kɛ kɔrɔlen ka mɔmɔli kɛ u ni burukina sɔrɔsiw o ka sigi sen kan yaasa olu bɛ se ka lafiya cogo min falayi kununko min ye pankuru tajiko ta na sira fɛ an ka taji dɔw natɔ ka bɔ zewa sira fɛ bin kɛra olu kan bingali a jaabi bɔra min kɔni na mɔbili dɔw tiɲɛna nka halisa jaabi jɔnjɔ mɔbili hakɛ min don an ma se ka o sɔrɔ yaasa ka fɛɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ tajiko in na kununko taji feerebaw olu ka tɔn u ni premier ministre ye ɲɔgɔn ye a yɛrɛ jabala la u ka laɲini hukumu kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ degun min b'olu ka bi mɔbiliw lakanako la sofɛriw hakili sigiliko la minɛnw ta ni ka segin ko la ko premier ministre k'a lajɛ min ye Ibrahima Ture ye n'o y'u ka tɔn ɲɛmaa ye a ko ko olu ye dɔ kɛ u y'u se kɛ musakako gɛlɛyaw bɛ ka ye u la min ye u ka baarakɛlaw ye olu hakili bɛ se ka sigi cogo min dɔ ka fara wolomasiri tabaw ka wulikajɔ kan min ye taji minnu natɔ don a ka se ka lakana ka ɲɛ i n'a fɔ olu y'a laɲini cogo min premier ministre k'u ma u kungo o y'olu kungo ye bi fɛɛrɛ minnu bɛ sigi yaasa u bɛ se ka lafiya ka baara in kɛ ka ɲɛ cogo min ale bɛna o wulikajɔ banba k'o sigi sen kelen kan a y'a f'u ɲɛna ko kɛlɛ min filɛ nin ye ko min ye bolomayɛlɛma kɛlɛ min filɛ nin ye k'a laɲini ye min ye k'an ka jamana dafiri Ablaye Général de division Ablaye Mayiga
a y'a f'u ɲɛna fana fɛɛrɛ o fɛɛrɛ bɛ tigɛ yaasa u ka se ka na ni taji ye u n'o fɛɛrɛw tigɛ premier ministre ale ni taji feerelaw tilalen keba min ye maa minnu bɛ yen ni olu sigilen don sa jɛkulu kɔnɔna na n'o ye ministrew ye a n'olu minnu bɛ ɲɔgɔn ye fana nin ko in gɛlɛya in hukumu kɔnɔna na a n'olu fana kumana a y'a yira sa k'a fɔ ko taji yɛrɛ don cogo taji baara kɛcogo ko k'a bɛɛ lajɛlen yɛlɛma ni kisɛ kelen donna an ka jamana kɔnɔ a ka jateminɛ ka kiimɛ k'a dɔn k'a fɔ a kan ka taa yɔrɔ min a ko tɛna se ka kɛ tuguni an bɛna na n'a ye a bɛna di maaw ma ten a bɛ taa ta ten a bɛ feere ten a bɛ tunu ten hakɛ min bɛ ka don jamana b'o o da dɔn nka hakɛ min bɛ bi n'o bɛ jamana kɔnɔ o fana da dɔnnen don o banna ta ka tila k'a fɔ tuguni ko min nana k'o banna pewu maaw bɛ tila ka yɔliyɔli kɛ ko baara fan dɔ fɛ ko dɔ b'a jɛ premier ministre tun ye kuma min fɔ a seginna o kan wulikajɔ ni cɛsiri ka kɛ maa maa bɛ yen ko kalifarila nin ko in na i ka wulikajɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u y'a ɲini segu ni moti o tajiw ka se o taji se yɔrɔw la min ye bi sɔgɔmada in na lajɛ kura kan ka kɛ tuguni premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la fɛɛrɛ ni dabaliw bɛ tigɛ yaasa taji yɛrɛ bɛ se ka na cogo min a ka sigi sen kelen kan bɛɛ lajɛlen ka se k'a ɲɛdɔn falaye min ye taji ko ye halisa an b'a yira k'a fɔ bi bamakɔ kɔnɔna na a ko a bɛ ka na ni degun ye mɔbiliw bɛ ka dɔgɔya circulation na kosɛbɛ i solila ka wuli o burutigi ta motoni ninnu a bɛ ka dɔgɔya moto taxiw u bɛ ka jɔ sotaramaw u degun bɛ ka na min ye maaw ye an yɛrɛ k'a lajɛ ten taji min bɛ ka don an k'a lajɛ dɔw fana ka baara de sɔrɔlen filɛ nin ye u b'u ka moto ta ka taa taji san ka taa n'a ye ka tila ka taa sɔngɔ d'a ka sɔngɔ min n'o a tɛ se ka san o la o gɛlɛya bɛ yen nka maliyɛn fanba ye ko in faamu u b'u jɔ aran na fo ka taa se waati min ma su ani tile u bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min o fana taji feerelaw u fana kuma dɔ ka f'u ɲɛna sɔrɔdasi kɛ n'a nana n'a ka moto ye a ye taji k'a kɔnɔ n'a nana ni mobili de patrouille ye a ye taji k'a kɔnɔ minɛn fɛn fɛn dilen don a ma aw kana k'a kɔnɔ ɲɛmaaw de ka kuma don ko k'a fɔ aw ye maa si kana aw diyagoya a ka kɛ u ka budɔn kɔnɔ minnu fana bɛ kɛnɛ kan yen a bɛ finitigi minnu dɔn a y'u lakodɔn yaasa maa min bɛ nin waleya ninnu a bɛ se ka dabila cogo min parce que ko a ko kɛra damatɛmɛ ye polisiw ɲɛmɔgɔ ye wulikajɔ kɛ fɛɛrɛ sigira a la o fana la sisan falaye an bɛ kuma min fɔ yan don o don n ko taji feere yɔrɔw jɔli an ka kinw kɔnɔna na n k'a man ɲi a kɔlɔlɔ fɔlɔ bɛɛ ɲɛ b'a la bi ka t'i ka so kataba naani don i bɛ munumunu min kɛ a ka ca ni ko sugu bɛɛ lajɛlen ye taji feere yɔrɔ dilanyɔrɔ u kan ka to k'o fana jate minɛ bi polisiw ka ɲɛmaa n'o ye panama ye a k'u bɛna fɛɛrɛ tigɛ taji bɛ feere yɔrɔ o yɔrɔ u bɛna bɔ ka taa ye ka taa yɔrɔw labɛn ka yɔrɔw sigi sen kan an bɛ mun f'u ye u bɛ maa minnu fana bila o la olu fana kana taa yɛlɛma ka kɛ fɛn wɛrɛ y'an bolo dɛ parce que anw ka ko bɛɛ lajɛlen ye o de ye maa min bɛ bila baara la olu mana daminɛ tile 2-3 an bɛ min dɔn ni ɲɛmaaw tɛ to k'a lakɔlɔsi falaye a bɛ taa wolo ko wɛrɛ la n'o tɛ an ka bɔlɔnw bi an ka siraw bi sira yɛrɛ mana kɛ sira 2 ye a kun n'a kun bɛɛ lajɛlen a bɛɛ bɛ tigɛ la i t'a dɔn i bɛ taa cogo min na i ka so i b'i senna o gɛlɛya i bɛ mobili la o gɛlɛya i bɛ nɛgɛso la o gɛlɛya ekɔlidenw tacogo gɛlɛya donc gouvernement ye fɛɛrɛ sigi bi polisi bolofara min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don sirabaka ko ma u bɛna polisiw bɔ ka baara in kɛ a kɛkun ye maaw ka se ka tɛmɛ essence feereyɔrɔ la essence feerelaw fana ka jɔyɔrɔ sɔrɔ maliyɛnw ye jɔli min kɛ ka muɲuni min kɛ ka kɔnɔni min kɛ o fana an k'o fana dɔn u ye mɔgɔw sɛgɛnna dɛ mɔgɔw yɛrɛ ka baara yɛrɛ kɛra taji ɲini de ye sisan taji ɲini yɛrɛ kɛra baara de ye bi wa dɔw fana bɛ yen nin bɛɛ la u bɛna ta cogo min u bɛ taa feere ten u bɛ jamana kumaniya ma n'o tɛ taji min donna min kimɛra min jatera ani min kan ka kɛ ka mɔgɔw mago ɲɛ u cɛ ka jan ɲɔgɔn na i ko jɛgɛjalan ni baji nka o bɛɛ la a bɛ k'a fɔ k'a tɛ yen mun na dɔw kɛlen ka taa mara yɔrɔ dɔw la dɔw kɛlen ka taa kɛ yɔrɔ la hali station tigi dɔw b'a fɔ k'u bɛ dɔ d'u ka mɔgɔw ma u bɛ taa yɛlɛma ka kɛ ko wɛrɛ nin bɛɛ de bɛ nin ko in kɔnɔ yɛlɛma de kan ka kɛ an yɛrɛ kan ka se ka ko faamuya o hukumu kɔnɔna na sifinw ka minisiri ale ye wulikajɔ kɛ a bɛ ka taama kɛ marabolow kɔnɔna na kuma tɛ bamakɔ kɔnɔna na yan baara in daminɛna nin kalo in tile 16 n'o ye monsieur le ministre Abdul Kasim Fɔnba ye a ye laseli dɔ kɛ sigida 3nan na ka kɛ ni tajiko ye an ka jɛ ko o lamɛn falaye baara minnu ka kɛ bi a baara in bɛ se ka ɲɛ cogo jumɛn mais a k'aw hakili to président ka discours dɔ bɛ yen a y'o kɛ Russie tuma min na ani maliyɛn
to sigilen do ko kan be kɛlɛ mun na kilifila kɛlɛ tɛ dɛ kɛlɛ mun do kudayi de n'u tilala kabila in na u bɛna taa fɛn wɛrɛ la olu t'a dabila u kɔrɔ k'an ma n'a dabila parce que n'a y'a dabila dɔrɔn olu bɛ se sɔrɔ donc faamaw bɛ baara mun na kɔrɔ ko jeunes kan k'o baara ɲɔgɔnna de kɛ n'u ka se yen bi carburant ko dɛsɛ o tɛ yen dɛ acheminement problème peut-être o de bɛ se ka sigi o kɔrɔ ye min ye fɔlɔ citerne bɛ don k'a sɔrɔ escorte kun t'a la citerne bɛ don a bɛna Mali la u bɛna station bɛɛ ravitailler escorte ko kun t'a la parce que mɔgɔ kun ma se olu ma an ka tiɲɛnikɛla ninnu kun ma se olu ma fɔlɔ maintenant comme escorte b'a la camion minnu bɛ don ba kelen ko camion de kun bɛ don sisan escorte la o b'a la don 300 250 300 olu n'a ɲɔgɔnnaw o escorteli de bɛ na donc wajibi tension bɛ kɛ carburant bɛ yen dɛ carburant bɛ frontière la carburant bɛ ka don a acheminement ka na o escorte o obligé len don wajibi pour que attaque wɛrɛw kana k'u la k'u escorte ka na mais ni escorte nana munna an bɛ k'a fɔ mɔgɔw k'u hakili to bidonko la bidonko in fɛn fila de don a fɛn fila bɛɛ bɛ na ni tiɲɛni ye fɔlɔ bidon minnu bɛ ta essence ni gasoil tɛ kelen dɛ n'i ye essence ta hali cigarette briquet n'o étincelle kɛra a kɛrɛfɛ a bɛ minɛ a yɛrɛ ɲɛ b'a la ni tile damadamani na yɔrɔ caman bɛ ka jeni yɔrɔ camanba de bɛ ka jeni dɔw ka sow bɛ ka jeni dɔw ka baarakɛyɔrɔw bɛ ka jeni parce que essence ani a tɔw tɛ kelen ye donc mɔgɔw bɛ bidon fa essence la ka taa n'u fɛ yen o la n b'a ka stock dabila ni mɔgɔw bɛ mun na don mun na i ka taa i k'i ka carburant ta i k'i ka carburant ta i ka taa ka bidon fa an ye ja dɔw ye dɔw taara ni sotarama falen don carburant na bidon na k'u b'o bidon bɛɛ fa mais ni e y'o ta o don e bɛ ka dɔn nin yɔrɔ ni mɔgɔ caman wɛrɛ nin yɔrɔ ta ka sɔrɔ i bɛ se k'i ka carburant ta o don le lendemain i bɛ taa i bɛ ka carburant ta ni bɛɛ y'a kɛ ten tension tɛ kɛ problème tɛ kɛ yen nɔ a ɲɛ b'a la attroupement ka ca station dɔw da la parce que dɔw bɛ dɔw nin yɔrɔ ta o la an bɛ k'a fɔ ko bidon ko in mɔgɔw k'u hakili to a la a bɛ na ni kasara ye wa a bɛ dɔw fana tɔɲɔ sira la donc jeune a bɛ baara mun na a bɛ ka hakili la an ka force de sécurité b'a baara la mais aw bɛ yen nɔ o n'olu aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma hali bi a k'a lajɛ baara in bɛ se ka kɔni. Falaye taji nali de nin bɛɛ fura ye gasoil min donna la sisan an ɲɛ bɔ o kɔlɔlɔ fana na an ka siraw kan nin waati tɛ maaw la fujini ni waati ye nin waati ye maliyɛnw bɛ ka fasoden yira mun yira k'u fo la u ka muɲu n'u ka sabali la halisa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ fɛ ka hakilina wɛrɛw ta u k'a dɔn k'a fɔ bi ayi an mago bɛ min na fɔlɔ an ka bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔna na ɲɛmɔgɔw bɛ ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan a bɛ ka kɛ anw yɛrɛ de ka lafiya kama an ka se ka fɛnw sɔrɔ an ka se ka lafiya bi k'a gɛlɛya ka taa don ko la ko min man ɲi ala k'a n'a cɛ janya nka bamakɔ kɔnɔ bi Falaye charbon ni gazi a kɛra sanu ye han bamakɔ charbon a sɔngɔ bɔra 900 na ka taa yɛrɛ sɔrɔ 1400 na o ye n'i y'a y'i ɲɛ na dɛ gazi o kɔni tununnen no yɔrɔ caman maa minnu bɛ yen n'olu bɛ nin feereli ninnu kɛ Falaye u ko ko dɔwɛrɛ tɛ koyi ko an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ tajiko o kɔlɔlɔ de selen filɛ ni olu ma nin ye min ye samiyaw ye olu bantɔ don tiɲɛ don yirijalan ka kɛ lɔgɔ ye sira minnu fɛ fana maa minnu b'o baaraw kɛ bi bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la attaque bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ Falaye o kɔlɔlɔ o y'a to charbon kɔni sɔngɔ gɛlɛyara kosɛbɛ nka min ye charbon feerelaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko daminɛ na k'olu tun ye 200 fara a kan k'a lajɛ k'a kɛ 900 ye nka nin waati laban in na olu yɛrɛ de nana ye k'a fɔ a ti ka sɔrɔ min bɛ ka sɔrɔ yaasa olu fana ka se ka feereli kɛ n'o ye
olu y'a kɛ 1400 ye fala ye o dun ye a sɔrɔ k'a fɔ waati min na gɛlɛya yani gɛlɛya ka na feerelikɛlaw ko k'u tun bɛ ka bɔrɔ feere 900 Bamakɔ fan caman fɛ basigibaliya ale ni lakana o kɔlɔlɔ de ye nin ye min ye feerelikɛlaw ye u ko ko charbon ko kɔni bɛ se ka ɲɛfɔ cogo min na bi an bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ min na k'o de don dɔwɛrɛ tɛ ka taa kungo la o ma nɔgɔn ka taa fɛrɛw la o ma nɔgɔn maa minnu bɛ yen n'olu bɛ charbon yɛrɛ ta k'a kɛ baara ye bi segu sira ninnu fɛ ani an ka sirabaw fɛ bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'i yɛrɛ ɲini fɔlɔ muguci min bɛ senna su ni tile fa fila bɛɛ fɛ o t'a to maa k'i jɔ ka nin ko in kɔnɔ segu sira la maa minnu tun bɛ charbon feere k'olu bɛɛ lajɛlen tununnen don pewu maa t'a dɔn n'u bɛna na bɔ waati min bamakɔkaw kɔni caman bɛ ka taa banangɔrɔ yan fan fɛ senu sira la ka taa yen lajɛ nin ye fana o sira kelen fɛ fala ye gazi bɛ feere ye nka f'i ka taa fo fitirimagɛn waati maa minnu timina ka di olu y'a yira sa k'a fɔ ko gazi kɔni kilogaramu 6 o bɛ taa se 1900 ma fala ye min ye gazi tigiw yɛrɛ ye olu ko k'olu b'a ta 1600 olu fana y'u ta ni fara kan yaasa ka se ka a sɔrɔ a tigiw bolo ko izini caman bɛ yen o jɔlen don sabula taji tɛ olu bolo ka gazi baaraw kɛ o y'a to gazi gɛlɛyara bi na sa min ye charbon ye kelen-kelenninw kɔni bɛ k'a feere 1300 nka camanba kɔni olu kɛlen don k'a feere bi 1400 de la min ye nin ko in ye charbon feerelaw ni gazi feerelaw ko olu ta fura kɔni ye min ye gazi feerelaw izini minnu bɛ fanga ka olu lakana ka basigila na olu kɔnɔ ka taji d'u ma u ka se ka baara kɛ falaye gouvernement kabi bɛ ka tile la a y'i sɛmɔ gazi ko la han gouvernement tun b'a subventionné gouvernement ka subvention tigɛ ko sabula jama fanba n'o ye maliden fanba ye olu tɛ baara kɛ ni gazi ye o de la gazi sɔngɔ kɔni b'an bolo cogo min ka d'an ye bi an yɛrɛ tɛ dɔ sigi jani na yan nka ale kɔlɔlɔ ka ca dɛ n'an bɔra yen fala ye an bɛ taa fa fɛ ka sɔrɔ ka segin ka na an ka jamana kɔnɔ kibaruya tɔw la Baci wale tigilamɔgɔ ninnu se fosi tɛ u ye tuguni kɛlɛkɛyɔrɔ la sisan u sago de ye ka se ka fasodenw lamuruti ka bila jamana ɲɛmɔgɔw la aw kana sɔn cogo si la u ka u hakili ɲagami ka tugu u sagonadaw fɛ ni kunnafoni langolow ye bɔlɔlɔsiraw kan ka taa baga an ka sitɛriniw ma ni o ye taji donnaw ye ka u jeni ka tajiko gɛlɛya don an kan kun wɛrɛ fosi t'o la ka fasoladenw lamuruti ani k'u bila u ɲɛmɔgɔw la hali bi an banbali ka to an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔ aw ye aw janto aw yɛrɛ la kosɛbɛ u sago ye k'a jira aw la k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw tɛ se ka aw lakana tugun ani u ka laɲini dɔ ye aw ka se ka wuli ka bila an ɲɛmɔgɔw la ani ka se ka sigikafɔ ɲini banbaci wale tigilamɔgɔw fɛ cɛ kɛnɛ kan banbaci wale tigilamɔgɔw tɛ se ka jɔ an ka finitigilakaw kɔrɔ ka kɛlɛ kɛ sisan u sago ye k'aw hakili tɔnɔmi ani ka aw don u sagonada fɛ ni kunnafoni langolodi ye bɔlɔlɔsiraw kan maliyɛndenw ka kan k'u jilaja k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma ka kɛ kelen ye walasa banbaci wale tigilamɔgɔw ka nin kɛwalew kana se ka yɛlɛma foyi don u taabolo la